ka dogo ka kule dlo so cara me ne man nafa yin nawo Allahu akbar aya dogoya ji aya dogoya ke misri ma chayawa kacha oh ne akila pli misri bi chaya dlo so de bi ba sigatula na sorola ala ka sodo Allahu akbar ala ka so ni shetane ka so wallahi si pas makele shetane ka so be be duguma Allahu akbar we wulbali mais ni ala ka so te du fanya to da ala ka so ka soro atate wala dlo so bi chaya de abechaya sigatula aidra wajulutike misri kono nyani siraka wallahi wari nyini sira anga parti de mensira ji anga tabulo defensira ala yere to te fiu Allahu akbar sigatula aw bi sala jugula chugodi atise lahi wa aka na yere negende abikeni ngani o ngani ya ala nyebala ala ba do aw te ala nofe fo abe here mi nofe ala nyeba ngani yala abani ngani ya de bi baraka ala bulu de sigatula lahi joda bi kuma minga di ba fo ngami bi kono ala nyebala de sigatula nyebala Allahu akbar idra karamo mali nyagamina wallahi benyana aw bi nyini ngade ati sira tutike abada nala ma jo kha nyini nga aye munge aye muvo awulla ka munge Allahu akbar ngande politique sira ma de ayi ulukoto wajuli million geme be ni ya asui kanye iti fo yala politique puma ani yere jo Europe ma Allahu akbar sigatula menanya benye shi dalba masama dlo so bi datu sigatula dlo so ko manjugu Allahu akbar halaki de ka jugu wallahi ni wulbali dlo mina kirat lelawo me jogo mache tanen do kirat lela sigatula Allahu akbar jogo chena jena bambe ni abine bana kujugu wallahi an silame nyemɔgɔw k'a fɔ ko nin bɛ dugu kɔnɔ mais aw ma se k'a bɔ dugu kɔnɔ mun na aw ka misiri caya kun kɛra mun ye parce que min bɛ fɔ ye ala ta tɛ min bɛ fɔ selilaw ye o tɛ ala ta ye commerçant min ka jaga bɛ d'aw ma o den bɛ mesi o denmusow bɛ mesi don e bɛ se ka mesi wajuli kɛ k'o to yen commerçant min y'aw ka misiri jɔ ka d'a ma a bɛ iriba feere de la ani faamaw bɛ dabiri janfa faso nafolo détourneli la o b'aw ka misiri kɔnɔ aw bɛ se ka iriba ko kuma fɔ ye alors o ma bɔ ala ka so la o kɛra a ka namara so de ye boli so ka kusa an ka misiri caman ye bi bilahi n b'a fɔ ala ɲɛna lahara n b'a fɔ ala ɲɛna lahara boli so o ka kusa an ka misiri caman ye bi ala ta ti fɔ kira ta ti fɔ an ka parti a n'an bɛ diɲɛ minɛ cogo di an bɛ fanga sɔrɔ cogo di an bɛ taa ɲɛ cogo di an yɛrɛ ka hɛrɛ sira kan mais masa t'a bila la karamɔgɔw lahara ala b'a ɲininka dɛ mali ɲɔgɔnna jamana ɲazɔrɔ maa si tɛ juge tɔgɔ dɔn bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ n'a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye n'u dara aw la cɛ ni muso mana kɛlɛ u tɛ se juge fɛ yen a b'a ɲɛnabɔ misiri da la ye wallahi amin nka n'i y'a bɛɛ cɛtɔ ye ko juge tilen tɛ dɛ juge ye surafɛn minɛ wayi parce que e sera a ma o ni aw silamɛw ma se ka min fɔ kuranɛ na k'o ban aw ma se ka min fɔ ala tɔgɔ la ka mɔgɔw lasabali aw ma se ka mɔgɔw bɛn aw ma se ka mɔgɔw kɛ kelen ye fo aw y'a sigi ten ko n'i ye kuranɛ kalan kan mɛn i tɛ taa bilen o ko nin kan ka di koyi a ye taji wudi kɛ a ye taji wadu kɛ mais n'i ye kuranɛ kɛ jeliw ka hakɛ to jeli dɔnkili ye ka kule mɔgɔw tulo kɔrɔ bɛɛ ko nin ka di nin ka di kuranɛ nakun ye nin ye kuranɛ nakun ye ko wala taqrubu zina ko aw kana gɛrɛ jɛnɛya la n'i y'o jeli dɔnkili da
ko a misigi kadi aye munye foyi anakunte galodo galofi anakunte on misani ngakoi nene foye kamini kunu ambolo bangala bolo anta bo bolo kadi dave makun ay wallahi anga ala kofe bolo ndidi jonre ma Allahu akbar anya damine ni o ala de bise ambi a ala soroye ka ndoninga Allahu akbar galovi islamiyya te yejoyi Allahu akbar yafo bojite jalamugute koloshite dongo do mbirimbe misiri kono te la galovi abali Allahu akbar misiri bi tanu de ni ala ka sodo wallahi ni wuli bali chenti fo misiri minu ngono boli soka kusoyi sikatola mati kanda misiri mi ngono boli soka kusoyi sikatola shinjiti tuko misiri mi ngono Slame o ka kanuni beni nyonte kamineti fo misiri mi ngono boli soka kusoyi sikatola ala ka sote o tene ka puma de ala kira de ko una na fo ay ko bi misiri dojo Allahu akbar ni koko mate ala ka sojo ti jala ki kira ko ku ka jo we misiri jo misiri bana unana kira ya rasul sallallahu alaihi wasallam kwa ki labe kata juma folo seli kira ko zona nere de bita juma folo seli aslame o kira ya labe kwa bita juma folo seli yoro mina jibril jingina ka ko ala ko ka fuye kwa ka sote ko misiri nda le ka soye de ko misiri so min jora ala nyesira nya kama slame o beni kama slame o kele so min joro kama ko de ale ka soye ko ni zo in jora de ka slame o fara ka slame o kodo nyoma ko ale ka sote de abani akbar ay qur'anata masjidu dirar akbar abe qur'ana kono de masjidu dirar ala ko kirama kana ta sila kono de nga so te de Allahu akbar sikatola o ta bane de akotachi Allahu akbar ta flengolo vere kada o da mate de aka nyame tolile unzama kana fla kono siga abali akira jufa sogo flioro de ala kira ko ayachi Allahu akbar uyachi nyama umde bi bo akono Allahu akbar ajra mi mana konda doro bi yoro do ko ri ko ala kaso wallahi ouais y a pas de problème na ala kaso chara anti lafiawa abi lafia ala kaso khoro di jogor la yoro mo kala yoro ala don yoro ka sira ala nye ka ke nyonve ko de ala kaso yi no ye misiri wo misiri je bali don yoro ka kusai tallahi angara mo ay to ala ko mbi mi fo awye akana jo ayere la de ala mago bi awla de tallahi mba fo kadamu nga ne ma fo ne na de mo minu zona ka je ala ni ala ka chen ka so ala ka chena ka soro akakuna mimbi fo ajogo bela e jena noyi wallahi ala mago bo tikila wala kautu e jamanai ala ba koloshi ha inshallah beke akana jo ayere la de suina haidara bo nyina ofe aka duwa kerengere mali inshallah ananga jamana farafin jamana be ani jiebe akana nyina nyere ko ay duwa kenye de ay duwa ke anye anti srande anti joro nga nala e hakli dima ibi hakli ke ka baraka ka toto ala bulu aba ay ala wele maliye de to nyoli warala ko juku karamo ye kunfi unjava fama ye fanda untu che ladiri dogoyara
minnu ye se sɔrɔ ala ko k'a taa sira min fɛ a caman ma taa ten n'o bɛɛ dafara jamana min na ni hinɛ tɛ o bɛ halaki de a ye ala wele dɛ ni tɔɲɔni bonyana n'ala ko a b'a juru sara a man ɲi musow a ye yafa ɲini a cɛw fɛ a y'a suulu ye cɛw a ye kɛ ladiri ye faamaw ala a ye hinɛ fandaw na mɔgɔ tɔɲɔnen ɲɛji kuranɛ kalandenw kunbɛn dɛ n bɛ nin wele n da nin sigiyɔrɔ in na président de la république IBK a b'a fɔ a ye ci y'an sɔrɔ ala y'an seere cɛkɔrɔba in tɔgɔ ye di Basumana Fofana a ye misi joli kun don misi 3 wa kɔsa in na Basumana Fofana ye misi dɔw faga misi 5 misi 5 Basumana Fofana a ye misi 5 de di ani malo bɔrɛ 10 a malo bɔrɛ 13 ko k'a tobi ka taa di kasoladenw ma a tobira ka taa di kasoladenw ma ne yɛrɛ ma ye sɔrɔ mɛ kasobɔ ndenw ko Ayidara yɛrɛ kun gana ko an bɛɛ nisɔndiyara de ko Ayidara bɛna ko mɛ Ayidara mana k'o ma diya n ye ko mɛ an b'a fɔ a ye a k'a fɔ faamaw ye ko mɔgɔ dɔw tɔɲɔlen bi kaso kɔnɔ san 2 san 3 dɔw san 5 u ka jugement ma kɛ dama d'u ka kuma na wa bɛngɛn b'u kan kuma na ala ka nin kɛnɛ in kan an b'an ka faama bɛɛ wele faama o faama da bɛ kasoladenko la an b'a ɲini a fɛ o tigi k'a kɛ ala kama u ka kasoladenw ka papiyew lajɛ anw tɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn dɛ nka u ye nin de fɔ an ye o tuma na u ka papiye ninnu lajɛ ni tɔɲɔlen min bɛ yen u k'o bɔ yen dɛ ni tɔɲɔlen minnu bɛ kaso la n'u ma bɔ an bɛ kuranɛ min kan k'a kalan nkalon don dɛ nkalonfin a ti foyi ɲɛ ka ala ka jɔnw tɔɲɔlen to a ti fɛn ye dɛ faamaw mali faamaw m'a fɔ a ka kɛ silamɛ ye dɛ la ala y'i da kaba min ka di ye o don nka pour que jamana ka hɛrɛ sɔrɔ a ye tile a y'an ŋaniya yɛlɛmɛ ka faso kanu ni hɛrɛ ye an ɲɛ bɛ balawu o balawu la ala b'a bɛɛ ɲɔni ka bɔ yen sisan n gɛlɛnna ala la min ye Muhamadu ci a ka karamɔgɔw to yen iza kana fil bumati khairun ma tarakaha sayat ni nafa kun bɛ gengi la donso ti tɛmɛ a la ka taa kungo kɔnɔ a ye karamɔgɔw to yen aw b'an dɔn faamaw b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ni u fɛn da ko kɛra f'i yɛrɛ bi maloya diinɛtigi ka bon fɛn minnu ma i b'o de ye talahi n'u fɛn da sira f'i bi maloya faamaw y'an dɔn kojugu tigɛra an na ni faama tigɛra karamɔgɔ la jamana bɛ ala bolo sa anw de kun kan k'a to faamaw ka dan na n'an ye 20 sɔrɔ an k'an ka sari sukaro da min ka miliyari t'u bolo an k'an ka duloki kolon don ka t'u fɛ yen u k'an ka duloki kɔ faralen ye anw k'an ka taa an sen na ka kulu yɛlɛ ko bolifɛn den bolo ka taa an ka ci ɲɛnabɔ ka sɔrɔ an m'an ka hami fɔ faama ye ka ala faama to i bolo o ala ɲɛ bɛ e kurulennin na diɲɛ faama kɛrɛfɛ k'ale ala janfa la ilaha illallah ala bɛ e mago ɲɛ bilen mɔgɔw bɛ nɛgɛ ala de bɛ nɛgɛ karamɔgɔw a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka to ala kɔ an ka kuma an ka faamaw fɛ an ka kuma an ka misiri kɔnɔ mɔgɔw fɛ ɲɔ tɛ jogo tiɲɛna dɛ mali bɛ dere degere de la sisan dere degere bilahi faamaw a ye wuli k'a jɔ n'a m'a jɔ
imana menye fama yebi mo de marade siga tola abali ni tonyoni sera yoro dola na fora ambe ka anyere koloshi abi laba mena jamana ngono amani de mai Allahu akbar toro se toro aya fo anga fama we ko mo sengena siga tola abali vagabond marfa bi vagabond de bolo mais muru tise ka yene bolo Allahu akbar siga tola aidra muru tise ka yene bolo he ko muru ba bolo he eni muru ibna munga yamne siga me drogu tala ni marfado kana jone disila kanga nafolo ni takata siga Allahu akbar asa koy ami sada Allahu akbar bara min bi bolo amano gonde wule ki jo ami duwa ukiye wallahi abali sada bara bi bolo ina kuma manye jamana nguna wa sura chena siga tola benyana wala bi bloki de bo kabla ki chesiri Allahu akbar bokli mu khoro de Allahu akbar ire ni police ni jaramu akaye nyove dugu kono dugu sama fe mon général bokoy Allahu akbar jamana nyagamina on ba fo e mo gobse ki sigi foga bo ngana ye warni min sorot lekele kana be mina kata ishi samuga ibi barala sambi saba ibi barala drogu tela do kana o mine segon kile Allahu akbar aidra mais ni muru yere ma bolo na fo police ni jaram ayam ne muru ba bolo o ya onye sa Allahu akbar siga tola nga foga bo ni police u biga ka mugu chinyona dugu kono ya jamana bi se ka tata atitanika aidra karamugo dade ne do tin la mbora maga nga biyo jigina suro ani maga masaka yere pumana ay ne be min fo ye la haram bi sege ala de ma mais min ka di mi beki ta fo beki ta ke mais ayere ka islamé ya lajɛ mali kono sa aka ka ayere shere ala nye koro islamé aye munye mali misiri jora diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a nafa kɛra mun ye an b'o si fofora nɔfɛ a ye mun ye jalamugubaw belekera a ye mun ye magandisani bilala an kunna a ye mun ye an ye kɔlɔsijanw don a ye mun ye jɛnɛya dabila la wa fɛn bɔra binkani na wa faamaw tilenna wa musow tilenna wa cɛw tilenna wa o tuma na nafa jumɛn yɛrɛ silamɛya la yan alors an k'a dabila o kuma nin jama ban ye ko mali bɛɛ ye silamɛ ye mali bɛɛ ye silamɛ ye don o don ko kura de bɛna ya balaw la ko dulɔso kɛra ka fan bɛɛ fa sisan vagabɔnw nana olu bɛ ka mɔgɔw faga a fɔra tuguni bɛɛ hakili wulilen don hali an filɛ sigi yɔrɔ min na an sigilen bɛ ni ala de ye yan ko dɔw donna jamana kɔnɔ u bɛna mugu k'u bɛna mugu pɛrɛ kɛ ne ye nin bɛɛ fɔ dɛ n tɛ se n y'a fɔ dama ye dɛ n y'a fɔ n da la ala ye n seere n y'a baara ka n ka nafolo don a la o de bɛ ne ni mali faamaw cɛ cɛ min b'a disi gosi Hayidara don n t'i ka to dun n t'i ka ji min ayi n t'i ka so kɔnɔ n t'i ka mobili kɔnɔ i tɛ n ka nasɔngɔ da dɔn nka ne ye seko kɛ mali ye a ye président ɲininka présidentw ɲininka ne Hayidara n'u sigira face à face fɛnjugu min bɛ ka mali bɛɛ la n y'a f'u ye n taara premier ministre fɛ yen leader tɔgɔ la religieux fɛnjugu min bɛ ka mali bɛɛ la n y'a f'u ye sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔba an sera a fɛ yen an n'an sigira face à face fɛnjugu min bɛ ka mali bɛɛ la an y'a f'u ye ne ye n faso en tout cas lahara ne bɛ se ka kuma ala ɲɛ kɔrɔ ne ma médaille ɲini ma dɔrɔn faama mali fanga bɛɛ ɲininka kabini ala ka n da ni n ka papier kelen zeri ma ko Hayidara dɛmɛ n'i ma a fɔ télé la n ma yafa i ma u bɛɛ n'i ye ne y'u fɛ yen dɔrɔn n taara faso ko de la mais Hayidara yɛrɛ ka personnel kabini ala ka n da ne ni faama ma sigi k'o fɔ ne y'a kɛ n faso de ye
mais ni an ye ɲɔgɔn nɛgɛ ko a ye seli an tɛmɛna seli yɔrɔ ma sa dɛ ni jogo tɛ jamana si tɛ taa ɲɛ o tuma na an bɛ min fɔ mali fanga ye hinɛ u ka hinɛ tɛ yen u k'a lajɛ ka constitution yɛlɛmɛ maa o maa jɛnna hali n'i ma maa fa n'i minɛna ni maa fa fɛ y'i ka fa n'u y'a kɛ tulonkɛ ye ko faransi bɛɛ ta anw ni faransi tɛ kelen ye mun an tɛ kelen ye faransi o y'a ka sariyaw ta k'a to terminal la e bɛ se ka faransi ka sariya ta k'i to premier année na cogo di faransi selen ko terminal la de y'a ka sariyaw ta e min donna lakɔli la bi n'a fɔra terminal sariya bɛ ta lakɔli premier classe kan a bɛ taa wa ni faransi ko maa fala ti fa u fɛ yen a y'u ɲininka k'o daminɛna san jumɛn e k'u ɲininka bɛ nin n'u y'o san f'u ye anw ni faransi san joli b'an jɛ c'est incontable a tɛ se ka jate k'a fɔ i y'a dɔn ni mɔgɔ b'i ɲɛ a b'an ɲɛ san 10 ninnu b'an ɲɛ san 20 ninnu b'an ɲɛ san 100 o t'anw ni faransi ye dɛ k'a fɔ faransi e ni mali bɛ cogo di joli b'a cɛ non o tɛ se ka jate o tɛ se ka jate o fana fɔ faransi k'i miiri fɛn min bɛ kɛ faransi o tɛ se ka kɛ yan bi dɛ anw ma se yen fɔlɔ an ka mali faamaw fana ka da o de la u ye nin sariya in fɔ don min na mɔgɔ min murutira ne hayidara don limama na n ko bɔn a ye wuli an ka silamɛw wele ka na juma misiriba la anw tɛ jɛni nin an ka jamana kɔnɔ an ka masakɛ dɔ de y'a kalan a ka discours la ko ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga ko n'i minɛna ko i t'i faga député ye ne wele ne ni député sigira ko est ce que ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga ko a ye dutigi kelen de faga ko est ce que n'ale yɛrɛ fagara ko dutigi fila ma faga wa ne ko député ma a ye tiɲɛ fɔ tubabuw ko a ka nin de fɔ se foyi t'aw ye a fana bɛ nin de fɔ n ko tuma na a ye ne yɛrɛ min wele an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɛ cogo min na an kana na ɲɔgɔn sɔsɔ yan o ko mun na n ko mɛ tubabuw ka sariya de don u ko an k'a voter u y'aw bila a la wa se wɛrɛ t'aw ye a ka faama ko a k'a kɛ n'a banna i mago satɔ don n ko mɛ e député min ye ne ɲininka n b'i ma ni ala ye n'i ye nkalon tigɛ ala k'i ta tiɲɛ ni ne hayidara taara o ka so sisan ka t'e fa sigilen sɔrɔ ka jele ta k'i fa kun ci i yɛrɛ ɲɛna n b'i dan wa u y'u kɛ sewu n ko n b'i dan wa an kana mɔgɔ a ma se k'a jaabi a y'a da de n ko wayi o tuma na i y'i da de tiɲɛ de kan n ko bɔn hali ni nin bɛ kɛ faama minnu tɛmɛna maa ma deli ka faga yan koyi a sariya bɛ yen dɛ hali n'i ye mali bɛɛ faga i tɛ faga koyi kabini ala ka mali da maa o maa ye maa fa a kɔnɔ yan i ma fa i b'i dulɔ min kaso la ye i muso bɛ taa b'u ye i sunkuruw bɛ taa b'u ye faamaw diɲɛ bɛ n'o ye maa o maa ye maa fa mali la a bɛɛ bɛ ten an bɛ général fo yan Musa Tarawele ayi a ka fanga kɔnɔ ne yɛrɛ ye degunni dɔw sɔrɔ a la o nka n y'a fara a bɛ n ka foli fɔ général ye Musa Tarawele ko a ka fanga kɔnɔ bereninw cira hayidara yɛrɛ kun ko nka n y'a fara n b'a fo maa kunkolotigɛ kɛra yan ale de ye maa o y'a sɔrɔ télé ko tɛ yen a ye maa kunkolotigɛla ninnu juge arajo la k'u jo ka mugu dasi u kan ani bi cɛ kunkolo kelen ma tigɛ mali la a ye n ka foli fɔ Musa Tarawele ye han ko n b'a fo jamana b'i dilan tan de Musa Tarawele a tɛ yen wa munna a tɛ se ka taa kuma an ka faamaw fɛ wa mon général jamana tiɲɛna dɛ i tɛ taa kuma faamaw fɛ e tun b'a la ka kɔrɔ e b'a ɲɛ dɔn taa kuma u fɛ jamana tiɲɛna ala ka mali kisi an ka faama nalen don
silamɛw ka ministry walima diinɛw ka ministry culture ministry ale ye maa cɛsirilen ye mɔgɔ jijalen don an y'o de fɔ baara min dira ma a bɛ k'a kɛ ten a bɛ wajibiya an k'a fo yɔrɔ dɔrɔmɛ t'ale kunna yɔrɔ maa t'ale fo k'a na fɛn di wa nka ni maa ye ɲuman kɛ n'i y'a dogo lahara la b'i ɲininka a bilala baara min na a y'a kɛ ni yɛrɛ dɔgɔya ye yɛrɛ dɔgɔya minisiri ka ko diyara an ye o de kama n'a nana an ka so n'i ko a k'i sigi chaise kan a b'a sigi duguma de k'ale ma ɲinɛ kunu k'ale y'an ka kalanden de n ko n'ala y'i bonya ka ban i bɔra o la sa anw de b'a sigi duguma i kɛrɛfɛ faama bonyani ye wajibi ye ale ma minisiriya duloki don a ma sɔn quoi minisiri de don nka minisiri tɛ ale yɛrɛ bolo ale bolo ale ye baaraden de ye mais n'ala y'i bonya a y'i bonya de monsieur le ministre n'ala y'i bonya a y'i bonya n b'o de fɔ a ye don o don n ko ala de y'i k'a ye hali ni karamɔgɔ ye anw ye anw de b'an juli ye o ye ala ka bonya de ye ni mɔgɔ min y'a ka baara dɔw ka fo et puis a ye bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ale ma bɔ yɔrɔ kɛ silamɛya la i kun ye fɛn o fɛn ye ale mago si t'o la a bɛ ɲɛ cogo min na a ka kɛ ten silamɛya dama ma kalifa ma dɛ diinɛ bɛɛ de kalifala ma kerecɛnw b'o la n'i y'a ye kerecɛnw nkɔrɔ kuma na i bɛ siga est ce que silamɛ yɛrɛ don parce que a bɛ min dɔn isa ko la kerecɛn yɛrɛ t'o dɔn o don a bɛ mikoro la a bɛ ka isa ka ko ni kerecɛnya ko lakali kerecɛn yɛrɛ ye a n'o n ko tiɲɛ in n ko ni anw b'a dɔn n'o tɛ an t'an da la han ni kerecɛn tɛ kɔni c'est à dire a ye mɔgɔw mankutu sa ni min ye min kɛ a y'o fɔ hasidiya de ye farafinya nagasi an mago t'an yɛrɛ la fɔ walitaw n'o tɛ ala ye belebelebaw d'an yɛrɛ ma dɛ nka ne k'a fɔ n karamɔgɔ ɲɔ dɔ ma k'o bɛɛ tan o bi ne biɲɛ de jini o tuma na ni e yɛrɛ bɛɛ tan n'i ko ten kodɔnnaw n'a dɔn e tɛ foyi ye o de ye an nagasi jamana in kɔnɔ yan mɔgɔ minnu bɛ seli kɔfɛ pour que u k'i ka kuma mɛn f'u ka dayɔrɔ sɔrɔ i la karamɔgɔ a ye ŋaniya jɛyaba na ni ala sɔnna a bɛ min fɔ misiri kɔnɔ mɔgɔw ye u b'a mɛn n'u y'o mɛn baariw bɛ datugu n'a ye min fɔ faamaw ye u b'a mɛn n'u ye sécurité guwan faamaw a ye sécurité guwan dɛ k'a fɔ ko maa faala minɛna k'a bɛ juger a y'a fɔ juge ye ko bi ko silamɛw banna jugement tɛ yen silamɛw tɛ dɛ malidenw banna maa faala t'i juger a t'i juger o sariya in an bɔra a la i ye maa fa tɛ dɛ maa o maa ni maa fa fɛn mana minɛ i bɛ fa de faamaw a y'a tulonka a ko la fo an y'a ye bi an bɛ kuma di an ka minisiri ma dakurunya fila min bɔ a bolo a b'o foli kɛ aw ye su in na fayida an bɛ sɔrɔ k'o d'a ma an bɛ sɔrɔ k'o su in na fayida min bɛ su in na an bɛ sɔrɔ k'o a kana sunɔgɔ su in na dɛ an ka minisiri bɛna kuma n'o tilala an bɛna fayida di monsieur le ministre bisimila. nka halisa an bɛ min kɔnɔ n'an y'a sɔrɔ n'an bɛ k'a ɲini n'an b'a nɔfɛ i ka duwawu nɔba b'a la donc continue ka duwawu kɛ n ye ala k'i ka duwawu minɛ sunna jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la El Hadji Ibrahim Boubacar Keita n bɛ yan ka nin su nafama ni nin su barikalen nin ka a duwawu n'a barika ɲini jamana ye ani jamana ɲɛmɔgɔ ye mais a tɛ se ka a kuma tɛ taa ɲɛ k'a sɔrɔ an ma karamɔgɔ fo karamɔgɔ i ye ne tanu n ye kalanden ye mais ne b'i tanu malidenw bɛɛ de tɔgɔ la parce que jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ ka bɔ dingɛ min kɔnɔ i ka miiriya la i ye hakilina min sɔrɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kuma tubabu jamanaw la ani
suo su kile o kile i be kuma min na min b'a to bɛn bɛ na min b'a to gɛrɛndɛ jugu min tun bɛ jamana nin kɔnɔ n'a bɛ ka bɔ a kunna donc k'i fo i ka o miiriya ɲuman na k'i fo jamanakuntigi tɔgɔ la k'i ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fo aw y'a yira k'a fɔ diinɛ de bɛ se ka jamana nin bɔ dingɛ kɔnɔ donc o foli bi ye i Hayidara. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ su min kɔnɔ karamɔgɔ da sera kuma caman ma karamɔgɔ n hakili la maaw kan ka sɔn k'a fɔ diinɛ nana jogo sɔrɔ yen jogo de bɛ kɛ diinɛ sigi sen ye o de la fɔra rasulilahi ma el amin k'a sɔrɔ a ka kiraya ma bange parce que a kun tilennen don k'a sɔrɔ kiraya ma bange magankaw bɛ kafiriya la a ka kɛwale a ka kɛtaw la mɔgɔw ko nin ye hadamaden tilennen ye ko an bɛ se ka da la hari ni maaw kun bilala ɲɔgɔn na u bɛ taa fɛ ni maaw bɛ fɛn kalifa u bɛ taa di Muhamadu rasulilahi ma o y'a sɔrɔ a ma kɛ silamɛya mana fɔ donc o kɔrɔ ye i ye kuma min fɔ jɔyɔrɔba de bɛ danbe la jɔyɔrɔba de bɛ jogo la diinɛ kɔnɔ filanan ye min ye karamɔgɔ an bɛ waati min na maliyɛnw karamɔgɔ da sera a ma aw m'a faamuya mais a ko an bɛ sigi min na ala de bɛ a dɔn ala kelen de bɛ k'an sutura k'an kisi nin su na bari hakilina jugu dɔw bɛ jamana kɔnɔ an k'an jija mun bɛ se k'o hakilina bɔ yen fo an ka diinɛ sigi diinɛ sun kɔrɔ kira rasulilahi sallallahu alaihi wasallam a ye min yira an na a yirala na k'a fɔ don min u bɛ bɔ Makan ka taa Madina u tɛmɛtɔ y'a sɔrɔ wulumuso bɛ k'a ka denw wolo kira rasulilahi ko taama ɲɔgɔnw ma ko a y'a kɛ dɔɔni aw kana nin wulu tintɔ nin tɔgɔ ka mɔgɔ bila sira la k'a fɔ tɔw ye u ka sira jɛngɛ yaasa wulumuso nin ka jiginni kɔnɔna na hadamadenw sen kan kana la siran k'a ka tin a ka jidi den wolo tiɲɛ ka maaw ye u sɔrɔla u sigilen Madina kira rasulilahi nɔfɛ jakuma y'a da u ka gileki bolo kan pour que jakuma kana tɔɔrɔ a ka sunɔgɔ la u ye muru ta k'a yɔrɔ tigɛ ka jakuma to dalen ka wuli n'u ka gileki tigɛlen ye diinɛ min sera k'o kɛ bagan ye o diinɛ tɛ se ka hadamaden nin bɔ diinɛ min sera k'o kɛ bagan ye o diinɛ tɛ se ka hadamaden juguya karamɔgɔ n'i y'a ye ko misiriw ma fɛn ɲɛ o yɔrɔ don fo bari a tɛ se ka faamuya ko jamana min kɔnɔ ni ɲɔgɔnna misiriw bɛ yen ni ɲɔgɔnna karamɔgɔw bɛ yen ni ɲɔgɔnna kalandenw bɛ yen diinɛ ye jamana min sigi don min silamɛya donna Makan san 50 ɲɔgɔn kɔfɛ silamɛya tun bɛ jamana nin dugukolo kan o man ka se ka kɛ san 1000 yuruku kɔfɛ ko harisa anw bɛ ɲɔgɔn juguya la ko harisa anw bɛ ɲɔgɔn faga la ko harisa anw ka butikiw da tɛ se ka to yɛlɛlen anw ka taa seli kana segin k'u da yɛlɛlen to ko anw bɛ sariya juguw tigɛ ko an bɛ yatimɛw ɲiyɔrɔ dugukolo minɛ ko an bɛ yatimɛw ɲiyɔrɔ dumuni minɛ ko donc a tɛ se ka bɛn donc o de b'a yira k'a fɔ an k'an jija an ka diinɛ nin ɲini k'a faamuya bi ye o su dɔ ye n'an y'an sigi ka nin ɲɔgɔnna wajiliw mɛn an b'a dɔn k'a fɔ baara b'an bolo k'a kɛ parce que u y'a rasulilahi ɲininka ko diɲɛ laban k'e ka u ma hadamadenw bɛ kɛ cogo di a ko olu de maa minnu bɛna kɛ diinɛ nin tiɲɛbaga ye mais u tɛ se parce que ala ko k'a b'a lanpan kɔrɔta mais a mɔgɔw bɛ sɔrɔ maa jumɛnw fɛ n'u ye seli daminɛ i b'a fɔ ne ninnu tɛ seli tɛ yen n'u ye ala tɔgɔ fɔli daminɛ i b'a fɔ ne ninnu tɛ ala tɔgɔ fɔ tɛ se ka ɲɛ n'u ye sun daminɛ i b'a fɔ ne ninnu tɛ sun tɛ ka kɛ a ko mais nɔrɔ ma tɛmɛ u gɔnɔn fɛ ka se u dusukun ma donc an k'an jija nɔrɔ ka tɛmɛ an gɔnɔn fɛ ka se an dusukun ma sirif kan k'an jija halisa o baara bɛ aw bolo parce que fɛn fila bɛ yen ko n'olu ma ɲɛ hadamadenya tiɲɛna ni faamaw ma ɲɛ ni dɔnnibagaw ma ɲɛ donc aw k'aw jija faamaw ye diɲɛ faamaw ye mais ala ka kumakan bɛ aw de bolo aw kana siran k'a fɔ aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka yatimɛ ɲiyɔrɔ bila aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka muso furujatɔ ɲiyɔrɔ bila aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka funenkɛ ɲiyɔrɔ tiɲɛ bonya aw kana siran k'a fɔ an ye ko an ka fantan ka dugukolo to a bolo i bɔra k'a fɔ n'aw sɔnna k'aw ka jikalan min k'a sɔrɔ sukaro t'a la ka malo balabala k'a dun k'a sɔrɔ nanji t'a la mais ala ka kumakan kosɔn n'aw y'o kɛ aw bɛ kɛ taamasere ye i b'o taamasereya la anw bolo ala k'i ɲɔgɔnw caya
karamogo ka kuma surunya dɔrɔn har sambe min ɲini ni suba ni laylatul qadr la maliyɛnw ka ɲɛ maliyɛnw ka diina bɔ kuma na ka kɛ dusu ye karamogo a tɛ tile saba bɔ maliyɛnw ye jugu kuma dɔ fɔ faama nin kan karamogo silamɛ tɛ fɛn jugu miiri silamɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ mɔgɔ tɛ fɛn jugu miiri silamɛ ɲɔgɔn na fo k'a ka saya kisi dutigi muso k'i miiri ko ni n cɛ sara n bɛ kɛ cogo di dutigi cɛ k'i miiri ne muso sara n bɛ kɛ cogo di dutigi den k'i miiri ne n fa ni n ba tɛ n bɛ kɛ cogo di dutigi cɛ ni muso k'i miiri ne n denw tɛ n bɛ kɛ cogo di o kalon man ka da hadamaden na jamana ni maa min b'a fɛ bi bɛ fɛn kisi maa ma min t'o ye karamɔgɔ an k'an jija o de y'aw ka doni ye doni bɛ faamaw bolo dɛ doni bɛ saada bolo i y'a fɔ doni bɛ ne yɛrɛ bolo parce que n bɛ diina bɛɛ kunna dɔw bɛ se ka kɛ u ma faamuya mais doni ba b'aw bolo parce que f'aw ka kuma f'aw ka fɔ aw ma min fɔra Muhamadu Rasulilahi ma ko fatɔ kɛ f'o ka fɔ aw ma f'aw ka kuma sɛgɛn min dara Ibn Mas'ud kan ni Kurɛšiw kɛ ɲɔgɔn bagɛnani bɛna kɛ e bɛna diina ko fɔ anw ye ka gɛɲɛ t'a kama fo ka fɔ aw ma mais karamɔgɔ a fɔre ma an ye yara ida la donc an k'an jija diina nin ka an dusukun jɛya an bɔtɔ laylatul qadr nin na ɲinɛ san wɛrɛ n'an bɛ don o ta la an k'a fɔ ja jogo dɔ ɲɛna na an k'a fɔ ja dɔ farala an ka limaniya kan an kana kɛ laminɛli ye ka wuli ka kɛ kuma donna tulo la bɔra kuma na nin de ye kalanso ye kalanso min bɛ k'a di fu mais ala b'a dɔn a b'i sara min na sirifukɛ donc maliyɛnw jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la nin kuma de tun bɛ n bolo k'a fɔ halisa ala k'a to an hakili ka dayɛlɛ k'a dɔn ko diina nin ye bɛn ni muɲu ni yafa ye k'o diina de don ko diina nin ye kanu diina de ye ko diina nin tɛ dantɛmɛ diina ye ka jamana kisi ka jamana ɲɛmɔgɔ kisi ka karamɔgɔw mɛn kɔrɔ hakɛto b'a la sallallahu alaihi wasallam ayiwa alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barika da an ka ministre de bɔra sisan ka foliw ninnu kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an balima teleso mɔgɔw nana ayiwa ko ka dugawu kɛ jamana ye ayiwa an kila an y'a daminɛ n'o de ye an b'o de kan fana an bɛ dugawu kɛ jamana in ye nka min ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye o ye silamɛw ka ɲɔgɔn kanu silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sira caya o tɛ se k'an ba ɲɔgɔn na hasidiya o de bɛ se k'an ba ɲɔgɔn na ne ye kadiriya ye e ye tijaniya ye an bɛɛ ko ala kɛlɛ bɛ minɛ nin ye sunamɔgɔ ye nin ko a ye wahabiya ye an bɛɛ ka misiri alahu akbar kelen de bɛ fɔ yen la ilaha illallah kelen de bɛ fɔ yen muhamadu rasulilahi kelen de bɛ fɔ yen kɛlɛ bɛ minɛ mais i b'a ye minnu bɛ o kɛlɛ in na ni bɛnkɛn tɛ min kan fo yɛrɛ bɛ kɛlɛ la olu bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ ne dalilu jumɛn ye taabolo tɛ se k'an fara o parce que taabolo m'an fara an ka diɲɛlatigɛ la ni ne ye n ka bitigi dayɛlɛ wahabiya nana ko a bɛna sanni kɛ ne b'a fɔ bɔ wa tijaniya n b'a fɔ o ka bɔ wa n b'a fɔ kadiriya ka bɔ wa n b'a fɔ kerecɛnkɛ ka bɔ wa la ne b'a fɔ de a bɛɛ ka na a kana sanni kɛ o tuma na ja ne b'a bɛɛ fɛ n yɛrɛ ye mais ne bɛ se ka ban e la cogo di e min ko k'u ye ne dɔ ye ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah ne bɛ se ka ban e la cogo di ko boji tɛ e da la ne bɛ se ka ban e la cogo di e ni ne bɛɛ ko la ilaha illallah ko e y'i bolo minɛ ne bɛ se ka ban e la cogo di ko sebe b'e kan na n'o ti bɛn komi e m'o faamu fɔlɔ ne ka kan ka gɛrɛ i la de fo i k'a faamu ni ne hakili la a ma ɲi k'a bɔ i kan na mais yanni n k'a bɔ i kan na ni n ba nin na a na to i kan na kɔni o tuma na o tɛ ala kama banw ye anw ka mali la yan diinɛtigi si ban tɛ si la ala kama a tɛ yen kɛlɛyɔrɔ t'a la o e ko ye wahabiya ye e ta ye jumɛn ye e ta ye min ye e bɛ ka min fɔ ne ye
ko ne ka sebe mai ko nasi mai ne ko baasi tɛ ne n'o tombolo nda de ma nga an bɛ jɛmɛ la ilaha illallah min na an ka tɛmɛ n'a ye kɛlɛ bɛ min mana asilamɛw fo an ka bɛn mais balaw sera yɔrɔ jumɛn ma bi silamɛya sɔɔni dɔrɔn a bɛ kɛ maloya ye balaw sera yɔrɔ jumɛn ma bɛɛ kamana gannen filɛ o don sugu dɔ la muso fila woro karila ye dɔw jokina ko munna ɲinɛ de bɔra muso ka segin kɔnɔ k'i kari jama cɛ la mɔgɔw hururu a fɔra ko mɔgɔ dɔw donna Mali kɔnɔ sisan ko u bɛna bɔmu don yɔrɔw la a kɛra o kɔnɔ ko bɔmu ko de daminɛnen ye mɔgɔw jogina jamana ka hakilisigi banna basigi banna ni silamɛya tɔgɔ ye Mali dugukolo arabu jamana jumɛn bɛ se ka waso Mali kan ni silamɛya ye ayi kana siga dɛ bilahi a tɛ yen an ye arabu jamanaw munumunu an ye arabuw ye u bɛ min na an ɲɛ b'a la ne tɛ diɲɛ jamana si dɔn min bɛ se ka waso Mali kan ni silamɛya ye o tɛ yen ala ko da ye maliyɛn ta ye mais a ma faamu de mɔgɔ taara jahanɛmɛ kɔnɔ jakuma kelen kama an bɛ ka denmisɛnninw kalan nin de la a kana to maa k'a nɛgɛ ni mɔgɔ sata bɔra i la i ka dabɔ ŋama na i lafiya kuranɛ ko ala ti yafa i ma bilen fiyewu a tafsir la Abdulayi ibn Abbas ko u ye kira ɲininka a yɔrɔ la maa min y'i tugu ka ni bɔ ko ala ko yafa ti k'a tigi ma ko cogo di don kira ko a b'o cogo yɛrɛ de la maa o maa y'i tugu ka silamɛ bɔn'a ni na ko yafa ti k'i ma fiyewu o banna o tuma na mɔgɔ min y'i tugu ka bɔmu don ala ka so kɔnɔ parce que i kan ka sira mun ye e mago bɛ jeni yɛrɛ de la k'o fa a fagatɔ i bɛna maa joli fa a nɔfɛ e bɛ se ka t'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ n'o bɛɛ joli ye ko e bɛ kisi e m'a dabɔ kisili yɛrɛ kama mais f'u k'a faamu n b'i fa o ti maa tugu maa na koyi n y'a ye documentaire la documentaire yɛrɛ tɛ fɛngɛ journal la iraniyɛnw taatɔ siya dɔw taatɔ Seydina Huseni kaburu Yazura u ye bɔmu de don san kelen gudɔrɔnda la san kelen ziyara waati selen ni mɔgɔw bɛ taa u nan'u jɔ yɔrɔ jan fɛ ninnu ka kafila mɔbili selen bɔmu in tilenna na a bɛ dugukolo jukɔrɔ u y'a butɔn digi ka mɔbili halaki mɔgɔ caman faga muso dɔ b'a kɔnɔ a woro de a sen tigɛra ka bɔ a la de fɔ a woro la Isaafu nalen n'o o mɔbili ambulance nalen ka na muso in sen meleke k'a taga bila ambulance kɔnɔ a ko abada a ko a b'u ma ni ala ye a n'a kira a b'u ma u k'a kɛ Huseni kama u kana taa n'a ye so dɛ u ka taa n'a ye Huseni kaburu la a bɛ taa sa ye a tɛ taa so fiyewu bɔmu cira olu la k'u bɛ Huseni fɛ o tuma na a b'a ɲini a bɛ minnu bolo k'a kɛ ala kama ani kira ni Huseni kama u kana taa n'ale ye so a bɛ taa sa Huseni fɛ yen ne ni bɛ min fɛ bɔmu bɛ se ka ne ni ban o la wa ne bɛ fɛn min fɛ fagali ne bɛ se ka faga de mais n bɛ min fɛ n b'o kɔni fɛ est ce que fagali y'a solution ye fagali tɛ solution ye dɛ maliyɛnw a y'a ɲɛ dayɛlɛ a ka ko dɔn anw ka jamana tɛ bɛnkanni jamana ye mɔgɔ faga jamana tɛ ni wari y'a dɔn a la a ti foyi ɲɛ
parce que yere bina fagaw ti sigatola wallahi ma o ma bala ala ba be labla kele ti sigatola e ye wori min zoro e yere bina fagaw wori bi munye ble foy e bina faga de billahi ala bi fili chien dola fu yere bi faga Allah akbar katla ka ta janame kono ti koso ya akbar ma shiti ala kiram mandongele va ko ala bi alijina no yiye Allah akbar otake ki tugu kake aitara otumana abega ke kodono ne bi wele min da kala yoro la ya ala ye hakili di ama ay koloshili kenai sigatola ni ma bi ka so ite ma min boro don anya fo fama we ti sigatola ni ye ko ye quartier kono min de la dala ko ye anya fo fama we ti sigatola ni de de kwata bonye dondora obiti fa ay kan nasa yoro la de ti dondora obi de fa aka baraka yoro la de dondora yi cheti segide ti okmana ambe de ka nga fara nyonga ka ke hakili kele dusuku kele ka ko koloshi sigatola aitara ya akbar mami nambe loise ta ika so sisan adungunde ka koro ti akufo fama we Allah akbar sigatola ni moke ni cheni kera inu bekaka ya akbar sigatola aitara inu bekaka wallahi wakana mir ko islamaya do de islamaya te de ya akbar ala kira kafiri do nyana mamine minu nana ku bina kira yere faga ya akbar me ala ya ke uka java ma marché u minena me kira ya ka islamaya hinake ku bla u segira ka tubi o yoro lay Allah akbar aitara ka ke islamaya nyumo yi ti islamaya mamblanna ya akbar sigatola me ni mbise ka ke jamana bela fo mali ya akbar mbi mali islamaya o nyininga abali ya akbar minu ngu kala na yoro yoro mali islamaya be akram go babbe ti ya akbar anga jamana mo bise ka wuli ka keleke ini fanga che ko fanga yi tonyo me anga la jeta islamaya bise ka mali islamaya blaka keleke kadamunga foy ya akbar mali fama ye mali islamaya ka autorisation duma ti istiklalu tamu kwa ya yere ta totalement ti ya akbar okera ni mimi fe ka shi misiri kono mali fama o sona ko kana boble ti sigatola ya akbar ni mingu ka sungalo te kalo kelenye ku ibi kalo tanju mali fama o ko kana dumini keble ti sigatola abali ni ma mingo ne bi muso do finifina mali fama o ko abla boro kono ti keleka ya akbar okmana kelebe ke mungama ble foy wallahi mo obse ka keleke mali kono mungama foy mali fama o dona mali islamé o ni munche foy ya akbar abali uma doni foiche foy on de bitla ka ta ngunuma u nofe ti keleka sunitli Allah akbar na soro la fama o ko do ke bi islamé ya togola ala ye mi haramu kira ya haramu ko fu kan islamé o dola na fora nga sabi ambe bisa sigatola aitara wallahi ti ala tulo balaw ya akbar alhamdulillah mais nebi keleke mungama contre nga fama mungama Allah akbar foy fona kera nyere nu che hake doye u kembe kan donyo hake mina o teslamé o neni voso chedi ti sigatola mais islamé ko ni mali fama yo labla de labdala fambe hali sa ministre ka déclaration kera hiji sera mo hobna ta maga Allah akbar mauludu mali fama o ya do shome ti sigatola kera seli do mali ya shome ti ya akbar amogo bi femba o femba la dine togola anga fanga ya do be shome ko baraka na kala Allah akbar opana islamé bi se ka keleke mali kono ya dine togola ni munye foy wallahi foy kera akbar ni ko do bi bolison go kelebe malla ya otia ama delika ke sigatola kele jume mbe islamé oni nyonje o kumana ere min bi sele ku islamé ku imada doka islamé yala ko ebe o fa o kama me ika bitiki kono sunguru bawni
ma falaw ni bolisonaw bi taa sanni kɛ i ma olu dabila ala je denmisɛnw a kana so ka hakili suɲɛ ka don nin ko ninnu na kodɔnnaw ni maa o maa ye nafolo jira u la k'a nɛgɛn ka don nin na i donna kojugu la walahi ni bi to a la wa ala t'i fɛ fana i kafirilama bi sa nkalon don dɛ an ka mali faamaw u ka suma u bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn u b'a bɛɛ bɔ yɔrɔ dɔn a bɔ yɔrɔ dogon tɛ u b'a bɛɛ dɔn anw kɔni bɛ siran min ye anw bɛ siran min ye anw bɛ siran min ye fanga ka kan k'i ja don min na u yɛrɛ faama jugu dɔ ni ninnu tɛgɛ de kana na ye ɲɔgɔn bolo anw bɛ ka k'o de siran bi an bɛ ka k'o siran dɛ wa an sigalen yɛrɛ don an sigalen don dɛ faama jugu faso feerelaw o dɔw n'u tɛgɛ bɛ ye ɲɔgɔn bolo ji jukɔrɔ mais ala b'a bɛɛ bange anw ta ye siga ye mais siga ni dalilu don dɛ nka anw bɛ bɔ siga la k'a segin ala ma ko ti dogo o min na ala mali faama o faama mana jamana in janfa ka fara mɔgɔ fagalaw kan ala o yɛrɛ ni to a la i ko ala an b'a bɔ faamaw na maliyɛn o maliyɛn y'a faso feere ka nafolo minɛ ko i bɛ fara ninnu kan ka maliyɛnw faga yarabi ala k'i ni to a la e bɛ min ɲini ala ka n'i se an bɛ min fɔ a ye an bɛ ala ta de fɔ yɛlɛmɛbali don dɛ diinɛ tɛ fila ye o ka siran ala ɲɛ k'i jogo dilan kɛlɛ in ye nin de ye kabini an y'a daminɛ o de nana bɔ a la kana siran ala ɲɛ mais i ye cogo i présenter i bosi ka janya kɔlɔsi ka y'i kana jalamuguba ka y'i kun na o tuma na i yelen k'a fɔ ko ala ye mɛlɛkɛ filɛ silamɛya nkalon tɛ nin ya nkalon vi u ka duloki bɔ k'a fili kulɛti don i bɛ kulɛti don fo ka t'i sa hali i t'i jɔnni don a kan a bɛ jɔnni wele cogo di débaradɛr hali o t'i don a kan kulɛti jala duloki t'i kana fo ka t'i sa i mɛlɛkɛlama bi sa k'i ni ala to ɲɔgɔn fɛ tan ka nin mɛlɛkɛlen to sangi kɔnɔ ka sɔrɔ ala mago t'a la ala tɛ duloki nɔfɛ dɛ ala bɛ duloki tigi ŋaniya de nɔfɛ a n'a ka baara a ye n ka kumaw kɔlɔsi dɛ ni bɛ ala de bolo maa t'a bɔ kuma dɔn an ka ko ma nɔgɔn dɛ nka an sɛmɛnen bɛ ala la nin jamana in an bɛ tiɲɛ fɔ a kɔnɔ fo ka taa sa seli tɛ silamɛya ye nkalon vi n ye kuranɛ durusi kerecɛnkɛ ni an ka silamɛkɛ kɛra ɲɔgɔn na don min na kuranɛ yɔrɔ si tɛ yen min tun t'a kunkolo la kerecɛnkɛ kunkolo la a tun b'a ta de harifu ka kuranɛ ta k'a da silamɛkɛ ɲɛ kɔrɔ a bɛ kuranɛ na nin chapitre in na nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in na k'a bɛɛ bɔ a kunkolo la k'a da n ye kuranɛ durusi o maa kɛ silamɛ a tɛ kerecɛnkɛ kunkolo la nin ye la ilaha illallah minisiri m'a fɔ sisan a y'ala kira de ka kuma fɔ kira ko a y'a kɔlɔsi koyi ko don dɔ bɛ na foyi tɛ to diinɛ na a tɔgɔ kɔ silamɛya tɔ bɛ to ka mɔgɔ jɔlen ye ko silamɛ don ko kuranɛ tɔ bɛ kɛ sɛbɛnni bɛ papiye kan dɔrɔn ko o don n'a dɔw wulila ka seli ɲɛ na ko i b'a fɔ ko jaa ne yɛrɛ tɛ seli la ye n'a y'a kunbere minɛ ka a bolo fila bɔ ɲɔgɔn na k'a biri ta fo e yɛrɛ bɛ ŋuna ko alahu akibaru n'a ko sami alahu ni mana n'a y'o sama ka se degere dɔ la fo e bɛ yɛrɛ n'a ye kuranɛ kalanni daminɛ i ɲɛji bɛ jigin de
ko e b'a fɔ ko e t'a la yɛrɛ kira ko ko nka walahi aw bi tigɛ a ka bato la u ka bato kɛcogo ɲuman kama aw bi tigɛ a ka kuranɛ kalan na olu k'a legelegeli kama ko nka ka sɔrɔ limaniya a ka haramu a t'u ngɔnɔ sɔrɔ jango ka s'u dusukun na k'o de y'ale mando na mɔgɔ juguw ye ko wa n'u balola ko diinɛ in bɛ halaki ala ko tiɲɛ kana fɔ ni tiɲɛ ma fɔ jamana kɔnɔ a bɛ halaki an k'an k'a to an na ka tiɲɛ fɔ ala ka jɔnw ye n badenw su in na an bɛna nafila di u ye n gɔri nin bɛɛ ye wajuli de ye a y'a kɔlɔsi koyi mɔgɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ o t'a yɛrɛ kalama u kana nɛgɛ ni maa sari i bolo i ka ko banna k'a dabɔ a kama ni ka to e bolo dabɔ ŋama na hali i ka seli dabila ni maa o maa y'i nɛgɛ ko i ka seli a y'i nɛgɛ fu jakuma kama muso taara jahanɛmɛ kɔnɔ e bɛ se ka adamaden ni bɔ ala ka yafe ma wa ni maa o maa sera k'i jija ka se ka ni kisi wallahi i ti foyi kɛ kun min bɛ se k'i jeni a y'a ɲɛma da dɛ a ye ko dɔn a ka kɛ hakilitigiw ye mali man ka se nin ni foyi ma nka a ma kɛ faamaw kɔ dɛ u dan b'u ka climatiseruw kɔrɔ olu b'a fɔ sebekaw ma kuma o y'a sɔrɔ mali cira attention faama a k'a kɛ kuma na dɛ ni se ma k'i ma i denw n'i mɔdenw bɛ dugu kɔnɔ yan an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye ka dugawu kɛ gendarmew ye ka dugawu kɛ polisiw ye ka dugawu kɛ gardiw ye tenitigi fɛn o fɛn ni ŋaniya ɲuman b'i la faso in kisili kama ala k'i kisi ala k'u bɛɛ dɛmɛ nin ku ninnu ala k'u dɛmɛ u k'a déjouer ala k'u yɛrɛ kisi ala ka ŋaniya ɲuman d'u ma ala ka n'u yɛlɛma dugawu k'an ka k'u ye dɛ n'i datɔ ye ka sunɔgɔ i b'a fɔ ko dɔ de bɛ dugu kɔnɔ min bɛ dugu kɔnɔ dɔ den de don nitigi de don o tuma na n'i ye dugawu kɛ i bɛ sunɔgɔ ka ko minnu bɛ yen n'i ɲinɛ n'olu kɔ i ɲinɛ n'i yɛrɛ kɔ dɛ sɔrɔdasiw polisiw gendarmew gardiw tenitigi bɛɛ an ma ɲinɛ aw kɔ dɛ vraiment an bɛ dugawu k'aw ye faso kandali sira ala k'aw dɛmɛ o la ala k'a yɛrɛw kisi ala k'a yɛrɛw kisi an y'a mɛn ko dɔw yɛlɛmɛn'u nɔfɛ wariko kama ala ka n'a ta kɛ ten dɔw minɛn'u na a sɔrɔla olu ye tenitigi yɛrɛw ye a bɛ kɛ cogo di ni biɲɛkala ɲinina sen dara biɲɛkala k'a ye man di dɛ ala k'an ta ye mɔdu su in na fayida in di dɛ mɔgɔw ka taa o seliw kɛ ka kuma ala fɛ suguri tobi kuma sera naam a ko ni maa min ye arakan 4 seli su in na arakan 4 a araka kelen o kelen i bɛ fatiya kalan ani alhaakumu takasuru an ko alheekumu takasuru n'o nɔgɔyara i ma n'o ma nɔgɔya i ma i b'a falen k'a kɛ kulu walawu ye naam ani kulu walawu siɲɛ 3 a ko i kana siga dɛ saya sigara e t'a gɛlɛya dɔn abada naam kaburu ɲangata ala b'a wuli ka bɔ i kan arakan 4 fatiya kɔfɛ alheekumu takasuru siɲɛ 7 kulu walawu siɲɛ 7 n'i ma alheekumu dɔn i bɛ kulu walawu siɲɛ 6 kɛ naam n'i y'o kɛ ka salamu bila sigara bɛ nɔgɔya ɲininkali min bɛ kɛ kaburu kɔnɔ ani kaburu dekun su in bonya kama ko ala b'a wuli ka bɔ i kan a y'a fɔ tuguni ni maa min ye la ilaha illallah fɔ ka o kɛ zikiru ye su in na tɔ la
ala bi yafi ma ni kelenye k'i kisi ka bɔ tasuma ma ni kelenye ودخل الجنة بواحدة ibi do alijinɛ na ni kelenye الله أكبر وعن علي كرم o ye kulu wala u ye sa a ko Seydina Ali y'a fɔ من قرأ إنا أنزلناه في ليلة القدر بعد صلاة العشاء 7 مرات ni maa min ye inna anzalnahu fi lailatul qadri kala siɲɛ joli siɲɛ 7 su in na فالله من كل بلاء balawo balaw bɛ san kɔnɔ ko ala bɛ don i n'o cɛ الله أكبر o tuma na su in na min bɛ ɲini n'i taara min fɔra nin i b'o kɛ o t'a ɲɛ i yɛrɛ bɛ se ka zikiru min kɛ ka fara a kan i b'o kɛ nka a bɛɛ ka dugawu la a ye dugawu kɛ Mali ye إن شاء الله بك a ka dugawu kɛ a ka garibu kɛ n'i yɛrɛ ye ala ka don an n'an juguw cɛ jamana ye ala k'a diya ala ka hɛrɛ k'an ye rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma rabbana adkhilna al jannata ma'a dakhilin aywa ko ka baya kɛ an b'a kɛ ka sɔrɔ k'a datugu a fɔlɔ nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti jɛnɛya kɛ nti suɲɛli kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ko sokɔnɔmɔgɔw ka sabali ko da bɛɛ bloquelen don ko bɔda tɛ fan si fɛ minnu bɛ so kɔnɔ ko aw ka muɲu dɔɔni ko bɔyɔrɔ tɛ yen ko aw ka muɲu dɔɔni minnu bɛ kɔnɔna na ko aw kana bɔ ko bɔyɔrɔ tɛ kɛnɛma ko aw ka muɲu dɔɔni ko bɔyɔrɔ tɛ kɛnɛma o tumana kɛnɛmamɔgɔw an b'a ɲini olu fɛ olu ka taa kɛnɛmamɔgɔw ka taa mais sokɔnɔmɔgɔw ka muɲu dɔɔni tɛmɛsira tɛ yen fɔlɔ bɔda tɛ fan si fɛ fɔlɔ ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ ɲuman don ala ka hɛrɛ k'an n'a ye sɔli ala rasul Haidara bina na udon baba ni bina Haidara bina balaga don baba ni bina Haidara bina Adonga haidara donga ka fuzani sanu ni wariye Adonga